kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye araba ye desanburu kalo tile 12 san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma o fɛ a bɛna lase balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. kulum bɛ n'u k'a ma coalition citoyenne de la société civile n'a ɲɛsin bɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o sabatili ma kunungo u y'u ka bolonɔbila sɛbɛn tako filanan u y'o ɲɛdama u y'o kɛ o kɛra dunanjigisola radisson blu. Bala Kone tɔgɔla wolomasiru tabaw fara ɲɔgɔnkan yɔrɔ n'o ko ma caserne falajɛkaw fɛ yen a ye bisimilali kɛ a bɛ ka dɔn ka fɔ kalankuncɛ a bɛ o kofɔ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu ka lahalaya ma. babali talen kɔ ka ɲɛsin taamakɛlaw ma u y'u ka taama yɛlɛma ka kɛ laseli ka ɲɛsin dɔnnibaro ɲininaw ma kunungo u ye o waleya a bɛ tɔn 51 ko fɔ jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan kulu dɔnnibaro la kumabaw olu ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal bamara lamɛnli la. an bɔra k'o de fɔ sisan kulu min bɛ yen n'an k'a ma coalition n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan kulu ye min n'a ɲɛsin bɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya jidili ma kunungo u y'u ka bolonɔbila sɛbɛn u y'o dankɛnɛmaya mun bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ accord pour la paix et la réconciliation o kɔnɔ ko waleyali ma n'o kɛra mali fangamarabaaw ani marifatigi kuluw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie o ka ko nɔgɔya o hokumu kɔnɔna na o ko nin rapport tako filanan in ma ko rapport alternative citoyen n'o ye jamanadenw ka hakili falen an'u ka jateminɛ min n'u y'o kɛ a kɔnɔ ko waleyali lahalayaw kan a kɛnɛ kan fɛn min ka dɔn ka fɔ coalition in a ɲɛminɛ tun bɛ nin nɔ n'o ye Ahmed Mohamed Ag Amani ani fondation Frédéric Ebert o ka nɔbilama n'o bɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ma olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na. Ahmed Mohamed Ag Amani a y'i da don a la gɛlɛya minnu bɛ accord waleyali sira fɛ ani sɔsɔli minnu kɛra accord ko la ani baara minnu kan ka kɛ yaasa accord a kɔnɔ ko bɛ se ka waleya nɔgɔya la cogo min na a y'i da don o kelen na olu ye jateminɛ minnu kɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen a y'olu ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a jira k'a fɔ jija ni cɛsiri de b'a to accord kɔnɔ ko an bɛ se ka waleya fo an ka bɛn kan kelen kan an jamanadenw yaasa fɛn min accord kɔnɔ ko a bɛ se ka waleya nɔgɔya la cogo min na diɲɛ maa k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o ka n'i jɔ jamana fangamarabaaw olu jɔyɔrɔ la sariyaw tali la accord ko o laraweli la. Bala Kone tɔgɔla ɲɔgɔnnajɛrɛ yɔrɔ min bɛ wolomasiri tabaw tɔgɔla n'u ko ma caserne du chef d'escadron Bala Kone falajɛkaw fɛ a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kunungo a tun bɛ bɔli ko fɔ ka ɲɛsin kulu ma n'u ko ma promotion fɔlɔ compagnie de groupement d'action rapide et de surveillance et d'intervention au Sahel bakuruba fɔla Garci Sahel ani ka tila ka baarakɛminɛnw k'olu ta k'olu di fɛn min ka dɔn k'a fɔ lakandaw olu bɛ se ka waleya cogo min na jamanadenw ka lakanda u bɛ se ka waleya cogo min na nɔgɔya la. babali talen kɔ ka ɲɛsin taamakɛlaw ma u y'u ka taama u y'a bayɛlɛma ka kɛ laseli ka ɲɛsin dɔnnibaro ɲininaw ma o kɛra kunungo tilegan fɛ maison de la presse o kɔnɔna na jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan kulu o 51 olu de farala ɲɔgɔn kan minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ɲɛsin bɛ hadamadenw ka hakɛw makarani ma ani jamanadenw ka jɛrɛjɛkulu k'a fɔ u bɛ taama yɛlɛma ka kɛ laseli ye gɛlɛya minnu bɛ u ka taamaw waleyali la u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ olu la cogo min na k'a sababu kɛ olu ban bɛɛ sariyabolo de ma sariyabolo min n'a fɔra ko jamanadenw ka bɛnkan ye yaasa jamana cɛbɔli ni marabolo cɛbɔli minnu bɛ ka waleya olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a kɛnɛ kan Mokhtar Mariko ale tun bɛ AMDH o ɲɛma u kɔni ye lahalaya u y'a bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya gɛlɛya minnu bɛ hadamadenw kɔ o hakɛw waleyali la n'o dɔ ye ka taama k'u ka dusumakasaya ka dankɛnɛmaya ka ɲɛsin lahalaya dɔw ma Amnesty International Salif Fofana ale tun bɛ o tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen jɛra kuma kelen na k'o fɔ n'o ye gɛlɛya min bɛ fangamarabaaw ani taamakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka sariyaw batoli o siratigɛ fɛ. Hôpital Gabriel Touré baarakɛlaw u ye siginɔ la u ye o waleya u kɛra sɔgɔmada in na k'a fɔ u ka kalosa tɔrɔmɔɲɔ novembre kalo la u ka labila u ye joona ani maracogo ɲuman ka ta ka ɲɛsin labitanisow ma u ko u bɛ nin siginɔ la in kɛ tetewu tile 2 baɲango o kɔnɔna na n'u ko ma sitting diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an b'a yira la k'a fɔ minisiri min n'a ɲɛsin bɛ wolomasiri tabaw olu ka lahalaya ma faransikaw fɛ n'u ko ma Florence Parly ale y'a jira kunungo k'a fɔ ko bankikaw fɛ n'o bɛ Centrafrique ko fɔ ko Irisi jamana ko bɛ ka jɔyɔrɔba fa Centrafrique ale bɛ se ka kolosuma cogo min na ko ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'o bɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o bɛ o ko fɔ Centrafrique ale binna balawu la kabini san 2012 o waati
nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka fanba fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net ale ye cɛkɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira na maraka fama ka journal Banbara ka kunnafoni jataraw ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.